Anla Isif. Ça va Dili? Sigarabe. Isifu. Ye mogo bila kan wele. Kura ka di kon. Amajuga. Ni akle fly ne bigi wele ibe répondre ga. Wori ga manyi termuso wele nganga fi ki kan soro so ya. Oh, awake. Ne ga téléphone le bina jilaw. O de yake me répondre ga wa. Ne re kuma go be law. Nga komi yen wele. Ne bi lame folo. Ko fe ne be ntafo. Dili. Komi dala kan dok me eni neni nyonche. Me ni akle fly. Etega kuma ne tega kuma. Akobe bolo togodi. Barsa don komola be nga bo komola tene. Isifu. Ne de tega fere fo me ga ni kuma ina. No ge ba fe ga mune fo san. Donc il veut faire qu'il y ait la calala fili ça. Comme il y a un qui m'a recommandé, il t'a fait ne bilame. Ici, Savali. Et quand il va donc à faire fulgo kuma te kulenge kuma yi. Et quand il t'a fait kibini nendo ne korodoro kanebla. Mo kuma bega chea ni fulgo kuma ni la. Tate gambo chijite gamene. Donc nasro sebe kodo. Ni masro ici kodo ke. Ere ne hakilanta bekele. Nere tu wele furugo kuma nila. Me hakilla tige. Kliflanina mena kodoke. Aywa. Kana kuma shuru ni ko inare. Sabula. Jel nafi udabe ga chani furugo kuma ina. Nere paronte ga ko imne ko sebe tu nere. Nebe sirani ni folo. Jabakene ne fenya. Ah, ça va. Comme tu veux. Ça va? Ça va. Ah, tabarikala. Sigiyoro flata yi sigi. Comme tu veux Jabakene. Ah, tu veux là. Tu étais ignelo. Ah, tu n'as rien tout. Ah. Il y a un geleman ba de bila. Ah? Ay wambi lame. Anake emogo geleman ba be ne la de. Sino wati be ewe temenele ya ite sega fliga kena. Sare anga ulu kuma oto isa. Ulu be kofe kuma we. Wargo kuma fle ulu nafaka boni be. Ah Jabakene. Che ina kankani bi. Ni wargo kuma koni do. Otmo ne kanga joli de sorala. Ay ete fan soron na sare. Ne le kanga do soron na. Akaita. Ina kun fo jona barsa ne kanga bo. Bashite. Nego e famana karamogo wenze sigida nande. Ni akalo fladi. Ne ba karamogo wenze nyimni tigai. Odun chara de. Suno ali kuna sini. Ne ni karamogo wenze kumi baya ka dengulu yoro la. Ale ere de den tokoda. Ah? No refo. Moni mo ma tunna sigida na. Nu sara eji sarema. Solution me sura fola. Nga nebe inigo. E ma moto ya bolo ga bolde. Karamogo wenze ni moto. Moto mara sanjume. Makuku. Eka ni kuma indafali interview. Karamogo wenze nga moto mara ne jeli sarenye. Odma ne jatigu utarami. Ne jeli adabla. Ay, ka moto mara yewa. Ay moto dore juru tane bulu. Karamogo wenze wa tandoro ni di moto ngwarla. Omnele nsa chabinga kalunan bon. Fo bine nye madaga. Ah. Hakili ya yisisani. Ngo wati ya kumineta umutu la kumabe. Abi klasoni ki abi bele jeli ni toroni mutu mankai. Wame femi fie. Ikana na dimine. Karamogo wenze umutu firi amena. Nere bulu ay mutu isa kumwardi la. Jaya juru de te e bulu. Na egi bulu de dusuka. Ayi. Kanega moto firi. Karamogo wenze na moto firi. Sarami na fologo. Hey, Jabagene na amai. Kabi kele ima menda de. Ima menda kana toko fo ni kola fiu. Barza karamogo wenze chenga ko mai. Allah. Allahu Akbar. John ne bland nadi. Karamogo wenze chen fle aka telefe mi fe we ma dabali. Na bora kalama ko eni ke sisa be su ngandam nena.
nka ala k'a kɛ jabakɛnɛ kana n tɔgɔ fɔ dɛ. Kɔrɔ Jabakɛnɛ i ni tile basi t'i la kɔni. N dɔgɔ basi tɛ n na n ka kɛnɛ ni na nin wagati in na n bɛ ala tanto. Ne yɛrɛ tun mago b'i la bi y'a tile fila ye ne bɛ taa f'i ko i ka garaji la a bɛ fɔ k'i famana ka na. O ye tiɲɛ n bɛ kɛ ci wɛrɛw de la sisan o de bɛ n senna sumaya ka taa garajiw la sinon a man di mɔgɔ si ye i ka baarayɔrɔ to yen nka tile bɛɛ ban kare kɔnɔ yɔriyɔri la. En fait kɔrɔ fɛn bɛ mɔgɔ senna teliya o kan k'i dala teliya diɲɛ ye jigiya de ne jigi de e Jabakɛnɛ. N dɔgɔ ni jigi kɛra ne Jabakɛnɛ a diyara n ye nka i yɛrɛ ka kuma don ko fɛn b'i senna teliya o kan k'i dala teliya n bɛ k'i lamɛn. Ne kɔni b'a dɔn e ye réparateur de ma deli k'i da mɛn yuruguyurugu ko la o de kama n seri ma bi i ka moto kelen juru donna barisa ne Tɛrɛzi ka courses ka ca sisan n ye baara kura dɔ daminɛ tile fila in na kalo kelen dɔrɔn n b'i ka moto wari bɛɛ sara. Tɛrɛzi ne ye jurudon dabila hadamadenw na hali kɔsa in na n ka juru dɔ karamɔgɔ Wɛnsɛn na a ko ɲagaminen filɛ n bolo nin. Jabakɛnɛ n'i y'a ye ne ye n ka moto ko fɔ e ye kari bɛɛ ne sɔnnen don e de ye kana na ne ni mɔgɔ wɛrɛw sanga ɲɔgɔn ma sinon ko ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ suguba kɔnɔ n ko ye moto feerela de mais n'i y'a ye ne y'o to yen ka n'a fɔ e ye o ye ko n'a kɔrɔ de i komi e ye ne kɛ sigannamɔgɔ ye mais ni min tɛ kariya o bɛ sa jɔnya la i ka moto ta. Petit ne tɛ bila koroya la dɛ ne ye n ka moto juru don baarakɛlaw la olu ma se ka ne ka moto juru sara e tɛ wulila barada kula dɛgɛ ne bɛna n ka moto juru don e de la o ma danga bɛ n quoi et puis kan ka dago kelen n'i ma fara manamanakan fɔ ne Jabakɛnɛ ma n b'i si la tunu. N'o fana kɛra o da mana ja mɔgɔ min na jeli sare b'o mabali ma. Dɔgɔ bɔ an sira la an ka taga wa sani kare kɔnɔ mɔgɔw ka tigɛ ne la. Kare kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ tigɛlen tɛ la falikɛla cɛjugu. Nka Petit a ta yɛrɛ de a tɔ ye ne Jabakɛnɛ de ta ye. Allah jeli sare tɛ yan. Jɔn don Tɛrɛzi jeli sare ko bɛ cogo di. non ko tɛ tɔgɔ la jeli sare. ça va. Tɛrɛzi nin ye cun ka ni balakabuli ye dɛ o tuma gɛrɛ ma sigi bi yan. jeli sare bi gɛrɛ tɛ se ka sigi dɛ diɲɛ jigiya de ne jigi de ye e ye. Tɛrɛzi dɛ i ka bi kuma ninnu ka farin kojugu nka hali sisan a walawala. sare i kɔni b'a dɔn e ye ne ka cɛ de hali kunu dɔ fɔri kɔ gɛrɛ na ne ko a ma ɲi voyager la wa mɔgɔ bɛ contre la ne n'o tigi tɛ bɛn n'a fɔra ne dɔgɔnin de y'a banga ne ka fini ko fo safinɛ wari a nin kelen ne Tɛrɛzi tɔɔrɔ dɛ. Tɛrɛzi kana n'i yɛrɛ kunkolo chauffer nin na yɛrɛ mun ne ka cɛ de ye kunnafoniya caman bɛ yen e de b'a lase ne ma a kɛ i n'a fɔ nin ɲɛnabɔra ka ban nka kɛmɛ bɛ yan i b'o minɛ. sare maa dɔ i bɛ nin kɛ nka sare halisa ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka caman bila a nɔ la. Ami. sare ne bɛ taa gɛrɛ na. i ye n ka cɛ Tɛrɛzi. ouais sare. ok merci bien.